En tout cas, le nouvel antégramme. Moi, je suis un athlète. Dans l'ambéni, Cabonedo. Non, je parti dans notre Pierre Aubameyang. Pierre Aubameyang a joué sans bisou à Niswala. Alors qu'on est venu Vessan. Le soleil. On a commencé à athlète du coup, où vous avez joué la nouvelle. Pierre Aubameyang. D'accord, on a tout pour la fin. Tiens. Une course officielle du Bana. Moi, Sergio Gomez. Ni latéral gauche espagnol do. Là, je joue Manchester City. Là, je joue Anderlecht. À cause d'Anderlecht, là, a signé Manchester City là. À 4 ans contrat signé. City là, il y a 13 millions d'euros de dollars. Sergio Gomez, 21 ans. Maintenant, c'est fini. Ko fana a bɛ ka nɔgɔya. Wolverhampton. Ale ni Portugal tɔ min n'o ye Sporting du Portugal. U bɛnna ko la. Au milieu du terrain, il y a Mathieu Nunez. Là, je vais san 23 la. Donc, moi, Wolverhampton, il y a 150 millions d'euros de dollars. Donc, à quoi on aura. Un PSG, il va donner bon au Jamala. Donc, devancer le menu allemand. Là, tu as Thilo Keller. Là, je vais san 23 PSG, nous va san 23 18 millions d'euros, va san 23 du Paris Saint-Germain. Moi, Thilo Keller. Ni ko fana ni fana so ni ko bɛ sɔn officialité ni tɔgɔ kɔnɔ kosɛbɛ kɛ mun ye Burkina bɛ yen ni Burkina bɛ don n'a sɔrɔ Isa Kabore n'a si bɛ san 21 na laban a bɛna taa Marseille la pour prêt avec option d'achat fixée à 20 millions d'euros tabarikala mun ye City olu de bɛna di Marseille ma mun ye Isa Kabore ayiwa mun ye Bayern Munich o ka dɔnniya bɛ yen n'o ye Kwasi Tanguy Kwasi kosɛbɛ kɛ donc a bɛna signer FC Séville la 20 millions d'euros Séville ou non doit là. Donc il considère achever ça moi avant. Moi foot mercato. Tiens. Au attaquant sénégalais ben avait joué l'Olympique de Marseille. Là toi Bamba Dieng. Tiens. Achever ça moi en infla là. On va dire en France tombe nous pour l'Orient. Kosobe. O Woulemba no fait. Je nous attaquant na sanga chebla banana Ibrahima Kone. Buraki kolo kila de. Manager dun te se congresser là de. Il faut congresser trop bro ou panta. Moi PSG. Waati kɔnɔ la PSG n'o ye Paris Saint-Germain. Adversaire kɔnɔ na adversaire tiɲɛna. Cogo di? Adversaire tiɲɛna. Mun ye adversaire tiɲɛli kun tɛ dɔwɛrɛ ye. Kosɛbɛ. Kylian Mbappé ale de don. A ka transfert kuma la k'a bɛ taa yɛrɛ la a bɛ to PSG la. Tiɲɛ. O senfɛ a kun y'a demandé PSG dirigeant de fɛ. K'u ka Neymar feere. Ale tɔnɔ sɔrɔ o b'ale ɲɛ sɔrɔ. A ka sira t'o ye. Donc o bɛnbaliya de b'a ni Neymar cɛ. Tiɲɛ. Neymar tun tɛ kɛ Messi ye. Ani Messi fana bɛnbaliya donna ni Messi fana cɛ. Laban na dɔw yɛrɛ ko an ye kunnafoni min sɔrɔ kunun. Kosɛbɛ. Laban dɔw ko k'a tigɛ yɛrɛ sera Messi ma n'o ye Mbappé. Mbappé wa? Mbappé. Buradanga b'a fɔ dɛ. Messi cɛkɔrɔba ta a bɛ taa da o ɲɛ kan. Dɔw ko ten dɛ k'a tigɛ sera Messi. A ye kojugu kɛ dɛ. Donc gɔmɛkurunin n'i y'o ci ɲama b'a la dɛ. Donc voilà k'a fɔ mun ye PSG kɔnɔna vestiaire kɔnɔna. Nin waati n'a tiɲɛlen don kosɛbɛ. Bura an ka sarakaw de y'u minɛ. Marseille. Marseille, an ka saraka de PSG minɛ. U ma fɛn y'a la fɔlɔ o. Bon Bura filɛ ni cɛ saba. Paris dun bɛ jouer 4-3-3 classique. Ni cɛ saba de bɛ jouer ɲɛfɛ Bura. O tɛ? Ala k'a to u kunna u yɛrɛ kana ballon di ɲɔgɔn ma diɲɛ kɔnɔ. Mais Ala k'a to u kunna passe kɛ ɲɔgɔn ma diɲɛ yɛrɛ fara lahara kan. A ɲɛna bien. D'accord, an bɛ to kunnafoni fɛn na. Ni PSG ni a joueur gɛlɛya b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Kosɛbɛ. E ko mun ye Boca Junior. Tiɲɛ. O fana ka match la o donna Brésil championnat la. Contre la Racing a match banna 2 min na fu ani fu. Mi-temps kɔnɔ. Kosɛbɛ. Boca Junior a dɔrɔn 2. U bolo sera ɲɔgɔn ma. U yɛrɛ dama. U yɛrɛ dama. Kelen tɔgɔ Carlos Zambrano. Ale ye milieu du terrain. Kosɛbɛ. Carlos Zambrano. Donc ani u ka Chilien. N'o ye u ka Chilien. Fɔlɔ tɔgɔ Dario Benedetto. Kosɛbɛ kɛ. Benedetto. Filanan o ye Chilien o tɔgɔ Carlos Zambrano. Mun ye Dario Benedetto. Ale de ko mi-temps na joueur tɔw ma. Kosɛbɛ. Ko u k'o lajɛ ko u ni équipe bɛ ka jouer. Ko équipe nin ye terrain fan bɛɛ minɛ o la. Ko ka taa ɲɛfɛ fo kɔfɛ ko équipe nin ko ils sont premiers sur tous les ballons. Kosɛbɛ. Ko ka lajɛ u ka taabolo yɛrɛ o de ma diya Carlos Zambrano. Ayiwa. Ale fana y'a jaabi o fana y'a jaabi. Tiɲɛ. O ko k'a k'i occupé a yɛrɛ ka affaire la. O yan'a ka kuma caman ye k'a yɛrɛ ka bi don ɲɛfɛ fɔlɔ.
a pourta ma kuma jugu fo ko an kan kolo gele we tere minana e borote kuma jugu ko ale jamal ale sola jabi ko aka okipa ka posula ka ki okipa ka affaire la ko ana tara bido tere fa mina tara bido do no tara fla do ko fe do na mabala ka bido ka ila ka ke kuma chama ka bido an kan kolo gele mo bala kan dominer borote kuma jugu ma ya mo chef la u bo nyongo o tele sara subhanallah e boy ngala dira be ka do ziru lo na ko kala mangoni akara fesere kono so do gene ke ali wuti dola tinel ko nana wa ko wuri be ma bon pour bari tay arabu kay privilege min di Mbappé ma ima conséquence ay wor mun ndam ka klaka pour ali ko ngambala parti ke ali ni Mbappé ko mo mi ti jouer be kay daru classement régional ou peut tout est permis ou bien enda de Venezuela ala ka ke nyita yi ya ba saraka minene de o aywa mu itali ko no gazeta dello sport tiens woni watina mu Galatasaray ko sobe tigi to menu ba fo Galatasaray awo ou le ataka argentin maintenant je parle Saint-Germain là tiens ato Mauro Icardi ko sobe ke ou le ma no fait mais PSG ba ka mu ina la PSG ba ka prêt avec option d'achat aywa 20 à 25 millions d'euros ko sobe mais on a un salaire de 10 millions d'euros par an à l'État. Et Mauro Icardi. Voilà, Italie toi maintenant Monza. Tiens. Nous suivons personne qui veut. Ah on voulait pas nous faire mais quand il y a un salaire. On faire faire la c'est bon. Et 10 millions d'euros par an. Au Kacha. Donc vraiment Kobe c'est la numéro la marque nous prend la maison. Tabarikala. Moi Real Madrid. Real. Ou un Carlo Ancelotti. Ko sobe a ko kana ka contrat bana la juin 2024. Awo. Ko be kala kan tena ko bani je wono. Atantena ko ko feble. Ay doke bura. Ka lo asro tia ko. Chorba ay entraîneur dule. Ko ni kan tena bani. O ya juyi. Kana bora ida la ko ya bani. Ate ki wala entraîneur ko fe. Okay. On gagne ku yayi. Salo tay bana ko mabladi. Mo ko te ko to nyina na saison place ke bura atatuko tinye de. Ore fana yim fo ko ngabla. I ka bladi Ligue champion kan. Amake champion fene ya. Doublé de akuma blodi kan. Mate nyina ko do de. Parce que vous do fo mo sisan. Aywa. Gilles Koundé. Tiens. Allez école de civil à sa passala. Onyena. On a fondu déjà chevi. Kosobe. We are no blood défenseur we asro. Tabarikala. Asro ba na ne tangu Dombele. Tangu ai. Tangu Nyanzu. Tangu Nyanzu. Allez Dombele tekli. An Dombele tekli. Donc vous no descend. Aywa. Kwasi Tangu. Là vous no descend. Kosobe. Moi Eric Junior. Awo. Gina Mbembe. Tiens. Eric Junior Gina Mbembe. Kosobe. Achibe Samboura en Kinena. Le disant la ko PSG là. Kosobe ke. Abna signé allemand va tomber nouveau pour Inter Francfort. Abna signé. Aywa. Donc moi il voit le capitaine Serge Aurier. Tiens. Il voit dans Atlético Madrid ou bien il a bien cola. Et on joue bien Sena. Serge Aurier. Abou Villarreal là. Abou Villarreal là la blado. Aga contrat banay. Comment ça va prolonger? Comment ça va prolonger? Villarreal la blado. On peut aller cliquer ta bras. Villarreal ku ko do de. Serge Aurier Atlético Madrid ko ou bien il a bien cola. Tabarikala. Donc il faut c'est officiel ko bana. Ko sobe. Ils vont apporter international mais. Awo. Attends, Issa Fofana. Tiens. N'a pas joué FC San Pedro là. Awo. Avec quoi de FC San Pedro là. A signé Soudan. Awo. Attends, maintenant il a du Soudan. Ko sobe ke. A sans ça va contrat a aussi. OK. Issa Fofana. Awo. Soudan. Nous tourne nous bébé Jerusalem Warbala. Mais c'est un truc là où c'est gagé. Pour aller ka club ka bana fina mena koy. Sa mali club munu ka ta représenter comme ça fait na. Ulubi gérer pour démission ta munu do matrika gel ali commission bo la folo. Abu sa Ligue des Champions tawa. Démission gérer pour na kay. C'est vrai kay, mais Ligue des Champions ni ku kafu pour au niveau de o le ganga mo ko gérer confirmer le mboro la kana effectuer renforcer ou da gérer ta tukuma et ku fidu nga gérer ta kana fana u ka fenga. Ulu ska da mayoro la sa. Ibi gérer expérimental ni gérer mo tagana e ka go renforcer o flano saba ou ben nan no bi bolo buraka fara ka effectuer garder le ka ou be feno nyé. Je le meilleur gérer ta aya signé kunu. E bi so wena sagi. Médical